bela jelema ala ka jamana ala ka basiki ya rabbi ka yafa ɲini kɛ bela jelen fɛ sabula kuma de jagana ne ka yafa de la nabi siriki da mawkoro parce que kuma banda kuma man sergen chama be yo wele selina du seje wallahi ma se kan suru wallahi on be kɛ uga yafa bazu yafa bazu wala ka tani shetan mais aka famu ba Musa ko on demandé pardon ka yafa nana so ante do sente kono do alu badra nana kasi le magistrat intégrité trobanima sente kon nana ko aga yafa ma kanga sogmara to fulini same ba kadala aga yafa ma ka yafa ɲini ka fɛ dɛ ko ba ka bonya de siran bonya dɔrɔn foyi tɛ ni bonya ani karama b'a fo ba ɲuman kɛ maiba maɲuman yeli a ka wusa ni jinɛ yeli kosɛbɛ sabula ni jinɛ i bɛ yele ba ɲuman kɛ k'a ni sɔgɔma sɔgɔmada fɛ foli ka tila k'a fɔ ko an bɛ jɛ ka dugawu kɛ banbatɔ ala ka hinɛ ala ka hinɛ ala ka yafa sabula ko cɛkɔrɔba ala y'u ka kalifa minɛ a la segu kaw fɛ yen ka jɛ ka dugawu kɛ ala ka a dayɔrɔ ka nɛɛma ka suma o tɛ an bɛ dugawu kɛ Musa Kulubali baldo breki Musa makura lajɛ ka bibi makura an ka taa yamla an ka taa sabrama sɔgɔma minɛ dɛ on avance an tɛ kuma la Musa Kulubali baldo breki Musa Tandare Musa mor subiti Musa balaminɛ bala bala tɛ bala janfa balasigi bala balafaga bala Musa Kulubali n b'a fo kosɛbɛ Musa kana ne layɛ sa Juguni e tɛ e ko tɛ kana ne layɛ e ko n ye bala ye bala na dɔgɔmani voilà o ye juguni ye walima dugumɛnɛ juguni na dɔgɔmani o ye digiya ye digiya fana la dɔgɔmani ye juguni ye Musa ye jumɛn Musa mɛnɛmɛnɛ bilenni Musa kan tɛ jumɛn mɛnɛmɛnɛ bilenni fana masi e b'a fɔ ko bala tɛ bala janfa bala bɛ ye dɛ ayiwa kuma ne tɛ kuma Musa de y'a daminɛ ne la o ko ka ne kuncɛ la ye ko jaginɛ ka ba ko bazɛn ja b'a bɔ ne kunkolo la k'a ka commencer n'o tɛ ne ma kɛlɛ ne donna bi ma baga mɔgɔ ma o Alhaji Amiru Nangolo Jamdene présent Alfaruk distribution k'a ni sɔgɔma samɛ an ka samɛ foli o bɛ se a ma b'ale yɔrɔ la ka don Banangabugu sugu kɔnɔ Bazu Major Ba Musa Jakadiya Konate k'u ni sɔgɔma sɔgɔmada fɛ foli k'an b'a ta ka du fana ma le vieux Sila k'a ni sɔgɔma kosɛbɛ frère Diko k'a ni sɔgɔma Ɲamakɔrɔ Ibrahim yana lamɛnni kɛ sa ayi tari ka lamɛnni ça c'est la routine sisan a tɔgɔ bɛ fɛn kɛ bingani kɛnɛ ayi i jɔ n bɛna kuma la n'i ye masi ka ɲɛsin ma ka ɲɛ jɔ i la dɔrɔn jaɲɛ i jɔ n bɛ kuma la kile ayi masi ye mɔgɔ joli tɔgɔ fɔ kuma jɛgɛnen tɛ a ye kuma joli fɔ a ye kuma jɛgɛnen tɛ sa kuma jɛgɛnen tɛ sa ayisa tari a ye tɔgɔ joli fɔ masi ye kuma joli fɔ e kuma daminɛ fo sisan de i bɛna ko ne ka kuma ɲininkali lamɛn mɛ kelen vidéoman fana ka ca dɛ vidéoman fana ka ca la ayi a ka ca dɛ n ka Musa ye a bɛ ka fɛn dɔ de yira o y'i kan dɛ ko jaginɛ mun kɛ wo la tête de jaginɛ ko basé la ça brille là-bas non ça c'est vrai Tran Arasé n'a pas peur de soleil non tɔgɔ caman fɔra dɛ tɔgɔ caman fɔra e y'a bɛɛ laminɛ mɛ sisan ko ne ka lamɛn mɛ pour que peut-être jaginɛ o fana tɛ kura dɛ n'i ye ma se ka fɛ k'e ka min ka foli daminɛ diyagoya la jɔnni jɔnni ja ne tɛ foyi bon nin kelenni n tɛ nin laminɛ i tɛ foyi dɔn nin na n tɛ foyi dɔn nin na n tɛ nin laminɛ masi nin ka gɛlɛn kadɔ bitigi la Ibrahim mɛ ne ye Ibrahim fo yan kuma caman ayi e ko k'i t'a laminɛ de yan ayi n tɛ foyi laminɛ bi i t'a laminɛ ayi n t'a laminɛ tabarikala a fɔ Ibrahim ye ko ne ko n t'a laminɛ tabarikala ayi c'est bon on sont pas corrompus kɔɲɔdɔn o dɔn sudalen Ibrahim ye ni sɔgɔma an bɛ foli k'a di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma kelen
ka bacan fo ka kulubali samsama bali ame fuli da ma seli kira ka soro ale jole mbate ala ka jo jura ame jamngana kunu ay jamngana yere sam jamngana sam bololo sambe nga jera do kay furba do nga jera do amo kay brama nga jera do kay ame fulama de ame fomba mam sokroba nyuma kani sokoma ka ke to nyina fe lahi ka ke to amano go brama adoni gele ako kacha ka ke to ko nyina fe kalame ba befo bela jelin fu merci seli ani akudo feminye larawuli o kera kuna foldilaw fe ka siga sigeli ke labitani ba munum bi anno kaddu ulu kono kallajelu ke wala sa ka do majuli jokina o saya bora lawa siraba kasara seli sawabula akokra chudi ni ko ta kallaje ayra la ka foko ma bi konoton ani kele o de jokina seli a okumu okono lala ni hospital Gabriel Touré reta kallaje o ma jogini min siraye ka sababu ke seli green seli ana adu seje o obiti joma biulonvla ani nani bonyongola o kera seli adon ani aduguseje no okuye kununi o lajelu kerasa kata ponje o ponje fena ayrala ka foko ma damado fena o jogina ma kelen rebe o ale koni accident sababula accident kɛra yɔrɔ min na a taara nka a bɛ se ponje waati min na an daba ma o ka wele o sera a ma maa 91 o de banara maa kelen ale tora la ka sababu kɛ siraba kan kasara ye seli don ani a dugusɛjɛ dɔgɔtɔrɔw ɲininkara o ko ɲinanta ko alhamdulilayi don ko sabula ko salo ani salo nasini ko nin waati kelen na k'i b'a ye k'a fɔ ko furo cayara wa ma jugine ko o fana cayara dɔɔni ka tɛmɛ ɲinanta kan ɲina 91 tiɲɛ dɔ a ka ca ko nka ko alhamdulilayi ko o bɛ se ka fɔ tanu bɛ ala ye ani maa kelen o bɔnɛra a nin na a m'a kɛ cogo cogo sa ko fɛn min ye seli ɲɛkɔrɔlaw la ko maaw de kɔni kan ka u taa cogo ani u na cogo dɔn sirabaw kan k'a dɔn ko siraba i kelen ta tɛ i bɛ maa wɛrɛ fana bɛɛ kunnafoli filɛ nin ye an y'a bɔ kunnafoli di sɛbɛn kɔnɔ a bɛ fɔ min ma lesor Umar Sangare ale ka nɔbila don ya an ka baarakɛlaw ka tɔn ni a bɛ fɔ a ma ko UNTM kunu u ni gouvernement tun bɛ sigikafɔ la sigikafɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a sababu kɛ fɛn min ye baarakɛlaw ka tɔn ye n'o ye UNTM ye baarabila sɛbɛn u ye o bila k'a fɔ ko olu bɛna baarabila kɛ ala tɛna mɛn bilen a kɛra ka a sababu kɛ u ka laɲiniw ni olu ma ta bala fɛn min ye jamana ɲɛmaw fɛ ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn ale ka fɔ ye ni o ye lesɔri ye kunu ko ɲɔgɔn ye ko o tun bɛ senna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye ko o tun bɛ senna a kɛra cogo di tigɛ a ma don a n'a la hali dɔɔni a kuma cayara fo ka taa fɔ a to ten fo dɔw wulila ka bɔ sali kɔnɔ ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn a ka fɔ ye a y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ale ministre fila tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'i dun ye ko ta k'a lajɛ baarakɛlaw ka laɲini a bɛ se ministère so min ma k'a bɛ t'i jɔ ministre so 12 bɔɲɔgɔnko la kosɛbɛ 12 la ministre fila o de yera kɛnɛ kɔnɔ ministre tɔw olu y'u ka cidenw olu bila ka na kɛnɛ kɔnɔ baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ ko nin ye lagosi ye ka ɲɛsin olu ma ministre ka minnu sigi tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ ko o fara ko o ka ca kosɛbɛ o ma dan o dɔrɔn ma u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye gouvernement ye sabula kuma daminɛ la ministre ni o ye baara ministre ye Aruna Touré n'o ye maître ye ale ye kuma ta ale ka kuma daɲɛ fɔlɔ ko ale y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ gɛlɛya min na bi ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama ko u ka a lajɛ ni ka jisuma dɔɔni kɛ u koliji la ko o kuma o ma bɛn baarakɛlaw ma hali dɔɔni ko État a ka terrain de vie n'o ye jamana yɛrɛ a bɛ ka marché cogo min na ko o ko ta ni ka o lajɛ ko est-ce que ko jamana ɲɛmaaw k'u ye dɔ bɔ u ka tataw la wa
ɲininkali gɛlɛn o kɛra yen jaabi ma sɔrɔ o la u tilala ka a yira tuguni k'a fɔ ko cakɛda belebele min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Oakley tɛ de voilà Oakley ɔ ko o ɲɛma k'o bɛ min ta kalo la ko o ye sefa wari a miliyɔn 4 miliyɔn 4 ani ɲari ko o b'o o de ta kalo la ko o fana ka bɔ a la a ka chauffeur ko o bɛ min ta ko Mali catégorie A o fonctionnaire ko o to o ta chauffeur a ka chauffeur Oakley ɲɛma o bɛ miliyɔn 4 ani ɲari ta a ka chauffeur o fana bɛ min ta ko catégorie A ko o to o ta a ka chauffeur ko saraka ca ni catégorie A o dɔw sara ye a yira la tuguni an k'a fɔ nanzarakan na également plus de 2 millions de francs CFA seraient accordés à certains agents comme prime de départ à la retraite alors que d'autres ont à peine 200 000 francs. dɔw bɛ yen sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw ni olu bɛ to o la sefa wari miliyɔn 2 o bɛ ta k'a di olu ma k'a sɔrɔ dɔw tɛ 40,000 yɛrɛ sɔrɔ o kɛlen kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko pendant plusieurs minutes une sorte de cacophonie s'est emparée dans la salle obligeant le président de la commission de conciliation à suspendre les travaux. Finalement, les pourparlers ne reprendront que ce matin. Les partis reviendront-elles à de meilleurs sentiments? Ɲininkali guloni a bɛ to yen. Bɛɛ ma kɛ kuma la, kuma tacogo ni kuma nacogo foyi ɲɛnama ma se ka fɔ. A kɔni kɛra dɔrɔn an ka flèches fili ɲɔgɔn ma. Ni min ka flèche ye min sɔrɔ ka ɲɔgɔn nadimi, o kɛra sababu ye sa k'a fɔ maa min bɛ yen ni o bɛ ni sigikafɔ in bɛɛ lajɛlen kunna. Ale ko k'an ka bi baara to tan, baara tɛna se ka kɛ bi. Sabula dusukun bɔlen don ɲɔgɔn kama. Ko bɛɛ ka taa so. Sini sɔgɔma n'o bɛ bi ma sa. A ye na an bɛ sigi a kuma kunna. Ni bɛn ma k'a la, fɛn min ye dimanche 0 heure baarabila cari o bɛ daminɛ fo ka taa bila le 21 na. N'u ma bɛn o la sa, fɛn min ye INTM ko k'u bɛ taa grève illimitée baara yɛrɛ tɛ kɛ fo ka taa se min ma. Ala m'an kisi. Sunkalo banna dɛ, Janginɛ sunkalo banna ou bien chaque sunkalo banna. Sunkalo banna. C'est parti. Ni i yɛrɛ ka kuma don kɔɲɔdɔn o ye dɔn sudalen dɛ. Nin ko nin bɛ sen n'a mɛnna nin bɛ sen n'a mɛnna et puis maa mun bɛɛ kan k'i sigi ni nin ye ni INTM ma gɛrɛfu kɛ o de bɛ se ka bali mɔgɔw la sinon hali ni ye nin sigikafɔ in jateminɛ dans l'ensemble i b'a dɔn ko mauvaise volonté bɛ yen ka ɲɛsin INTM ma siga t'a la sabula hali flèche filifili mun filɛ nin ye olu b'u k'u ka fɛn minnu fɔ ko bɛɛ ka jɛ ka jamana dɛmɛ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni jamanadenw b'a dɔn ko ɲɛmɔgɔw tɛ ka dɔ bɔ u yɛrɛ saraw la u tɛ ka dɔ bɔ u yɛrɛ ka dépenses la f'u ka dɔ de fara kan ka taa fɛ a bɛna fɔ ko dugumamɔgɔw de ka dɔ b'u ta la o tɛ se ka ɲɛ o a filɛ dɛ donc u kan ka bonne volonté de ta k'a ɲɛsin INTM mɔgɔw ma u ka sigikafɔ ɲɛnama kɛ sigikafɔ ɲɛnama gouvernement de bɛ se ka organiser kun tɛ di kuntigi kɔ abada a bɛ fɛn o fɛn ministériso fɛn fɛn a b'olu fɛn fɛn concerné u bɛɛ ka n'u sigi tabali kan u k'a discuter an bɛ seli la mɔgɔ si ma voyager ministre foyi voyagerlen tɛ u ka n'u sigi u k'a mɔgɔ ɲɛnamaya fɔ k'a ban jamana ka marcher. Merci. Tariani Kumakadema, bonjour. Merci pour les condoléances qu'on appelle Bazen et Homo Tigadegani. Tari peut confirmer. Okumangata. Tigadegando? Odo. Angata. Awo. Kumatani? Mas. Masi. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn. Man ɲi tiɲɛ koyi. Maa bɛ sɛgɛn. Awɔ mɔgɔ bɛ sɛgɛn. Mais walayi Masi Maliko in n'a kɛ. Masi ala dɔ kɛra koyi. Komi an y'a fɔ. Madame y'a fɔ n ko sunkalo a banna dɛ. Mas Oakley est présent. Comment peut-on se permettre dans un pays comme le Mali? Madame n'allait la sariya de y'a fɔ dɛ. Ayi sariya de y'a fɔ Masi n bɛ fɛ ka na fɔ est-ce que ale yɛrɛ ka yɔrɔ tɔgɔ a n'ale ka sara est-ce que u bɛ taa? Bon i b'a dɔn a kun ye min ye a bɛ n'a fɔ vérificateur a kun ye min ye i kana se ka corrompu de. Mas a kun de y'o ye o. Mas mɔgɔ bɛ a mana kɛ cogo cogo i kana corrompu ye.
ni tara milliard ta ke banque directeur saray banque ti datugu aka gele de banque bi datugu no aka gele masa ame domina iko bi asira fendo kuma sira nyemaw bulu fendo kuma sira malidenw yɛrɛ bulu c'est vrai ama foko anga to transition ka barake ko transition ti gɛrɛfu kuma ye ko transition mɔgɔw ti se ka fɛn bɛrɛ ɲɛnabɔ ko transition mɔgɔw nakun ye ka jamana la fonctionner ka élection labɛn mais mas dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la ni anw ɲɛ b'a la aw bɛ sanfɛ mais anw baarakɛlaw anw de bɛ ka baara kɛ masi aw yɛrɛ bɛ min ta anw baarakɛlaw t'o ta ko kɔni do dɛ a ko filɛ dɛ masi a ka gɛlɛn sa a ka gɛlɛn masi UNTM ye gɛrɛfu kɛ mais on pouvait s'attendre à ça on pouvait s'attendre à ça parce que UNTM bɔra u bɛ kuma la a mɛnna o man ka kɛ tuguni an bɛ jamana min kɔnɔ i ko bi c'est à dire an bɛ Mali kura ɲini min na tɛ an ma sira ta fɔlɔ an ma sira ta parce que i y'a mɛn an bɛ ka taa sira kan o b'a sɔrɔ i yɛlɛla de anw ma yɛlɛ fɔlɔ vraiment mas u k'a lajɛ yɛrɛ de u k'a lajɛ an ka fɛnw à chaque fois ni rencontre bɛ yen ko sigi ka fɔ ka kɛ fɛn la mas a tɛ se ka k'a dun a ko gɛlɛyara o y'an ka activité in bɛɛ ye mas a donni kama il flèche bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ il faut aller à l'essentiel mas an ka bɔ mɔgɔ ko in kɔnɔ an ka bɔ rancune ba in kɔnɔ an ka ɲɛ bɔ ɲɔgɔn na an ka baara kɛ an ka Mali in lajɛ bani an bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ka kɛ Mali ye an ka ɲɛ bɔ an yɛrɛ kunna tabarikala kuma tɛ nin ye Joe Biden yen dem ni gouvernement ka nin ko in a ka gɛlɛn dɛ a ko filɛ sa a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten gɛlɛyamayɔrɔ ye min parce que n'i ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ yen tɛ mun ye papier dɔ di gouvernement ka grève dɔ in kɔfɛ ni sigi ka fɔ kɛra ka protocole d'accord dɔ sɔrɔ o la o protocole d'accord kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ laɲini wɛrɛ nana fara kɔrɔlen kan kura nana fara kɔrɔlen kan k'a sɔrɔ kɔrɔlen ma ɲɛnabɔ a kɛra ten gouvernement dɔ y'i tigɛ nɔ bila sɛbɛn n bɛ nin kɛ i ma se k'o kɛ kura wɛrɛ nana fara o kan donc ce qui veut dire que probablement grève in ni kuma diyara i da i bɛ se k'a fɔ a bɛ kɛ à 75%. À 80%. A mana ka 80%. An bɛ dugawu de kɛ u ka bɛn a la bi n'o tɛ u ka bɛn a la. An kɔni ɲɛ tɛ bɛn sira la dɛ. Dugawu bɛ kɛ u ka bɛn a la mais 80% olu bɛ se ka kɛ. 80% parce que ka da mun yɛrɛ kan hali ni négociation yɛrɛ kɛcogo yɛrɛ jate ministre fɛ ministre min ka baara ɲɛsinnen don baarakɛlaw ka koɲɛ ma. Kibaruya caman de y'a yira k'a fɔ parce que non caman bɛ se négociation de la voilà ils peuvent pas négocier voilà INTM kɔnɔ e kɔni b'a kalama kibaruya bɛ sɔrɔ yen nɔ i yɛrɛ b'o kalama donc an ye ɲininiw kɛ u y'a yira k'a fɔ ministre ye dɔgɔyama caman ta k'a ɲɛsin k'u sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko gouvernement fɛɛrɛ bɛ gouvernement bolo ka se ka INTM bali a ka grève la a y'a fɔ wa gouvernement a y'o fɔ dɛ ko fɛɛrɛ bɛ gouvernement bolo ka se ka sanction ta a y'a fɔ sanction ta a y'o fɔ a bɛna kɛ walimɛtiriw ta ye a y'a fɔ dɛ ni min mana baara kɛ e bɛ gɛn système bubu voilà an bɛ ka taa o sira de kan bubu taara bubu nana an bɛ ka taa o sira de kan n'i y'o bɛɛ ta k'o lajɛ ka tila k'a ye k'a fɔ ko ministre tilala k'a fɔ a ka kuma la ko INTM kelen tɛ centrale syndical bon n'i y'a ta INTM bɛ perte min don olu kun c'est énorme an bɛ min fɔ u ja kana gɛlɛya INTM na u ja kana mais u ja gɛlɛyara u ja ma gɛlɛya mais INTM ka bon jamana yɛrɛ bɛ marché ni négociation de o négocier kuma ye min ye dɔrɔn i terikɛ ɲɔgɔnna kuma kolasa yɛrɛ a koloma yɔrɔ ye min ye n terikɛ min mun bɛ CNT la ye terikɛ kelen de bɛ yan masi terikɛ ka ca wo in kɔnɔ ye ani mun bɛ kɛ ɲɔgɔn 10 ans là-bas ani mun bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma caman ani mun bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma caman dɛnɛ a bɛ nin kɛ kawji nusara i ni nusara fɔ ma na dɛ o tɛ hakilina yan i ka ko in yɛrɛ ma ko in i bɛ tunu dɛ c'est mon ami sisan ne bɛ mun faamu le temps
n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mukutaru Wade bɛɛ sɔnna ye ko c'est un bon diplomate a ka lajɛ ale ka nin dossier ta en main a fɔra fɛnɛ dagina Bandaw yɛrɛ de kan ka nin ta Bandaw tɛ se mais kana Mukutaru Wade mun na ko Bandaw tɛ se mais mas comment fɔra ko Mukutaru Wade c'est un très bon stratégement mun na ko Bandaw tɛ se Bandaw y'a ta yɛrɛ kan o k'ale tɛ se négociation na o kan ka diya ye ma parce que Bandaw y'i to Abidjan ka mun fɔ ni ye ntɛmi ye tile 5 baara bila o bɛ tile joli o ma dogo mɔgɔ la ça veut dire que Bandaw kɔni o kuma tɔgɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ lui n'est pas un bon diplomate an ka kuma fɔ a tiɲɛ kan bon ko in dun filɛ nin diplomatie ta ti ɲɛnabɔ jagine ne bolo Mukutaru Wade kɔni lui il a les atouts nécessaires ka se ka protocole d'accord dɔ wɛrɛ sɔrɔ ni ye ntɛmi ye an kana taa nin baara bila in na parce que mun bɛ ka fɔ a la affaire étrangère mɔgɔw bolo kurulen sigilen don awɔ olu ka préavis olu ta fɔra n'a fɔra Gabriel Touré mɔgɔw olu ka directeur ne b'a dɔn ɲugu de bɛ ɲaga ɲaga la a b'a lawuli fɛn dɔ bɛ yen i ka kɔn ka a dala kuru k'a dala sa o ka ɲi parce que olu kuma ko tan ko an bɛ transition la nin t'a wagati an bɛ transition na don o don jɔyɔrɔ dɔ bɛ di la mɔgɔ dɔw ma aw ka train de vie ma changer ala train de vie ma yɛlɛma foyi ma bɔ aw ka musakakow la aw bɛ taa cogo min na aw bɛ segin di dɔ de bɛ ka fara kan dɔ bɛ ka fara kan kabinɛw bɛ ka créer et puis kabinɛw bɛ créer et puis n'a kɛra fɛnɛ aw b'aw nɛgɛkɔrɔ mɔgɔw de don a la awɔ a dun fɔra maliyɛnw y'o de kɛlɛ fangakɔrɔ la ko an kana kɛ somɔgɔ ko ye an ka kɛ n'u bɛ se mun na ye mais aw ta yɛrɛ juguyara n'o ye ma famille foyi ma bɔ foyi la aw ko mɔgɔw k'u ka laɲiniw dabila i y'a ye karamɔgɔ man y'a fɔ yan dɛ ko transition président yɛrɛ k'a man kan tɛ ka hali miliyɔn 5 yɛrɛ sɔrɔ a fɔ yan mais e bɛ ka 100 ta mais aw ko k'o bɛɛ la ko mɔgɔw b'o hakɛ an bɛ taa hakɛ ɲini an ka taa ala ka ɲinɛ jamana ye les promoteurs de Bamba a porté plainte contre madame le maire de la commune 3 au niveau du tribunal de première instance de la commune 3 pour abus d'autorité, sabotage et chantage. Malik Konate. Merci. Bon, ni Bamba Argoui, tari ni usiga, tari bi caman ɲɛ dɔn na. Merci beaucoup, Angata, c'est bon. C'est bon. Aïe, c'est entre deux parties. C'est entre deux parties. Aïe, c'est entre deux parties. Mais moi, c'est une affaire qui m'a qu'est-ce qu'il y a entre deux parties? Ko Bamba Ar, allez, mami m'a allé là-bas, ko aïe plainte que commune 3 maire Kama, à Forati. Voilà, a ye plainte kɛ ko sabula ko a kɛlen don ka sɔmi a la ko fɛn min ye a ka fanga a y'o yira a la ka lagosi ta ani chantage ni ma nin kɛ n tɛ nin kɛ ko ka a sɛgɛrɛ voilà plainte kun filɛ nin n'i donna a kɔnɔna la dɔrɔn a bɛ se ka kɛ dangari ye ka ɲɛsin ko dɔw ma an ka taa ɲɛfɛ an ti taa mun y'o sɔn Bamba Ar bɛ kɛ min o yɔrɔ tɛ commune 3 fɛ yan mais mun si ɲɔgɔn ma n t'o dɔn dɛ e ye kunnafoni dɛ ayi n t'o dɔn ayi ko ne yɛrɛ ma sɔn ko chantage kan ni abus de pouvoir mais Bamba Ar promoteur de côté chantage kɛra ale la abus de pouvoir kɛra la sabotage o kɛra ale la o bɛɛ de taara k'ale sɛgɛrɛ maire fɛ a fana ye i t'a da bɔgɔ jeninen o tulo kan voilà o tɛ yan o don an ka kɛ ten Mopti ko Mopti jamana bɛ wari ɲini na walasa Mopti aéroport o bɛ se ka jɔ cogo min na mago bɛ nafolo kasabi min na ko o ye CFA wari a miliyari 200 ani miliyɔn 900 ko mago b'o de la walasa pankuru a bɛ se ka jigin Mopti cogoya min na n'i ye ko ta ka lajɛ ko depuis san 2011 waatiw la ko ni fɛɛrɛw ni dabaliw sigira sen kan étude kɛra étude kelen kɔ wari kasabi min bɛ se ka don a la o fɔra ko o ban baara kan ka kɛ cogo min na o bɛɛ fɔra san 2020 na ka bɔ 2011 ka na bila san 2020 na o tɛ san 9 ye wa 2020 k'u tilala ka a ta ni ka actualiser dɔw farala kan dɔw olu taara ka bɔ a la an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan ko bɛɛ lajɛlen baara kɔni o ɲana a tɔ tora sa nafoloko
am so furu bara benyana bora kaba to tura muso soro la yere me warde wala warde be ganyini sisa o goro wo furu ma bo étude kera avion nga jigi yoro mina o donne no voilà espace soro la ya o ko be jala tigra sa atotra warde wari me ganyini o de sefa wari a milliard fla ani million keme konanto milliard fla ani million keme konanto milliard fla 2 milliards combien de millions ala ka no ba 900 jangna bi ka demeke ay ndu ko bara wata buwa bara am fodro wa organi ndu bara yi wata sa brama ni duga ndu ka bara jangne uga ntu sa ko fe kodi ubla la muno wa kala tala be do aja abalme ato kan do ay ato ku to don ko do la sa tu to te do sa bun mana to ni na wanda na kika fen de la clinique awo adala ki transition na ne pour que ka fa ni man sikira ni uluto ça c'est des travail de longue durée ko ntui travaux de longue durée de mas infrastructure kan jamana ko awu demeni abe jamana aisa akwa ngu deme war ara ma de nga tan nga sigi no akwa ngu deme war sika so to no mas no ro iba kala ma ka fogo deme mbe go in european be mun ke mali jamana e ni chaman boala sobe chaman borala ka sababu ke jamana abe ma ko marake to nya ko ni nye ki worata nya shin fulo e in european ga aga musaka ka atike ka walma ka dobala ka tlaka akuma ka fo pambaram pam sino korole kuwa ake me ubu udade aka me dina u yake ka tlaka fo sabla fenore be mu mai atatu di mai awo sanga aw se ku deme ni yoro ina bon anta anti u deme munari antu deme kumna ibodo asinya tagale nunu yere tega an deme ni ya me ko ibe jamana nyema deme jamana nyema ere bigi deme ima fo me bibi na anga jamana ngono burama kongo bana mi no bana lagana balya banka ibe toro do abebe malenga mi ka sabu ga jume marako juguya ni marakera ka nyini bela jele mi ba dakera mamuna wagere ba foto na ni darana me ni dana ni masa batide donc bibina jamana kono dum misega amon misega akilina duma mais est ce que maw akilina ere be ga tabala sabula ma akili duru charle chame jamana ngona munu be jamana nu be tasiraw do ala nu be fero do ala mais wala ga nyiniga donc ne ni sey dasira man tenendo kuma nyene toro fuka shi adana bimane aya ye ga foko maw bora malla ngata burkina kata Ghana kata transition ku ta conseil nyini zumana sako daleme en fait malla nyinigal makola fofo makola ko parce que ko coup d'état mai baba jomunda fene dalembia o talentia mais est-ce que bangana fene dia mais est-ce que jamana ko ya nous be transition nous devons prévoir mais ni mo ko prévoir muna auto lu nyiniga est-ce que nous mo ko be demer la nous mo ko di demela nous mo ko be demela an nga deme ni mun kera na kayan bufo ni mun mayan bufo ri an deme no bundila aflani an se ko fuege note si tanye dabali tanye mais war boro tebulo ne bulo aya tene bulo tari o kala antena o dona antena tari ni war be bomi milliard fly wala sa moti a reform shigaju amega dibi sarao maklo o do awtalaw dibi 300 milliards amun soro folo ayu de mesa aga sega jo mas ndeme ga wara kunchi doro mena fo sa yo atro akuna o be ere bul mas anga de mekede akan mas ni ko kibe nunu de meni aéroport ko ina sa ayu de me ibu de meri tato be fe ga minta o ka do faraka parce que on va faire un projet lancé donc première partie dira moda bogar au première partie mais ça va dans la poche ayam na ba kono c'est pas mas ayam na ba do wen ndala ayam na ba da c'est bon ni ko fe ni ba non ça c'est préjugé ayi mas préjugé côté au mas ça c'est un préjugé amota fo c'est-à-dire ameram na iko bi quoi nunu me katasram kan malien benye bala awanya wa ubena ta abuti yoram fanala an yere nyebo fanala kaba sawoni c'est comme si amato doro gupa petit bonhomme de chemin ni suiga taka
ni o de parce que jamana in bɛ yɔrɔ min na i ko bi y'o tɔ ka min fɔ nin dɛ le petit bonhomme de chemin o bɛ tɛmɛ ni aéroport yɛrɛ de fɛ awɔ masi kɛ aisa masa il est wallahi masa an filɛ nin yɔrɔ min na i ko bi c'est-à-dire ci wɛrɛ bɛ maliyɛn na min tɛ nin ye quoi min tɛ nin ye quoi chaque e b'a ye cogo di Mas c'est une question d'urgence. Projet de réalisation aéroport c'est pas urgent. Chaque c'est urgent. L'aéroport c'est gâteau une chaque chez nous tout est urgent au Mali. Tout est urgent. Il y a des priorités, il faut prendre en compte. Donc priorité wéré munu gangata en compte. Ali san niko ki aéroport di motika wéré ma tout arrangé. Fait wéré be no ou mo be muna. Chaque kaboya gata moti. Wasabi wana bi do malgré que odo mu ma ke wasabi ni wana bi parce que fin no retienne no amena insécurité B. Donc le fait que insécurité B no solution ni o la o ça aéroport parce que jamana fana priorité o kan ta en compte. Ni ma priorité don ni tarakati balan fin no la surtout ni étude yɛrɛ depuis 2011 2012 o b'a sɔrɔ fanga normal minnu bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ma se ka fond sɔrɔ walasa k'a kɛ aw minnu bɛ période de transition na aw b'a fɔ k'a bɛ fond ɲini o la k'a o travaux réaliser o tɛ se ka ɲɛ o. Nous sommes en quête de financement. Donc u ka financement u ka financement ɲini to yen u ka priorité ta en compte. Priorité wɛrɛw bɛ yen. I b'a dɔn problème lakana. O 2 milliards mas avec kɔni parce que n'i ko i bɛ kuma fɔ n'i ko i bɛ kuma in fɔ sisan u bɛna fɔ ko nin bɛ armée de l'air parce que olu ka kan belebele dɔ bɛ sɔrɔ Seware yen olu ka pankuru jigin kɛnɛ parce que a bɛ se k'a fɔ k'u b'a kɛ o kama a bɛ armée ka ko caman nɔgɔya o wulikajɔ taasira fɛ. o bɛɛ ye nka banw jaginen mais Sevare vol min bɛ kɛ ka bɔ Sevare ka taga mɔgɔ ninnu fɛngɛ yen fɛ a bɛ wuli min. Mais a ka ɲi mais est-ce que olu ka nin wagati in na ci wɛrɛ bɔ anw na olu bolo mun tɛ aéroport ko ye c'est vrai an ka kuma fɔ sa chaque an bɛɛ da bɛ fili kelen na aéroport filɛ nin fɛn ɲɛnama don a ka ɲi jamana ma a bɛ jamana sɔrɔw teliya a bɛ jamanadenw ka taa ni ka segin nɔgɔya a ka ɲi activités ma kosɛbɛ mais bi bi in na mun ɲininen n'olu fɛ o tɛ nin ye quoi olu yɛrɛ kan ka to ka miliyari bɔko kuma in nɔgɔya aw yɛrɛ bɛ ka miliyari ta aw bɛ fɛ ka parce que problème ye min ye e nana sɔrɔ jamana bɛ dingɛ dɔ kɔnɔ ne ko i ka fɛnw lakile nin bɛ lakile o ni jamana ɲɛmaa sigira mun ka jamana kɔnɔdenw sɔnna mun ye o wari sɔrɔlen o nin bolo o jamana ɲɛmɔgɔ bolo Burama o tɛ ɲɛtugu ka ɲɛ yɛrɛ k'o yɛrɛ bɔ miliyari 2 ni dɔɔni Burama o t'o bɔ sa. Si le pays est en voie normale, o tɛ gɛlɛya yɛrɛ mais ninnu bɛ togoya min na nin mɔgɔw b'u ka dɛmɛ yɛrɛ tigɛ o la a bɛ wuli ko a t'an bolo. Jaginɛ e dalen tɛ wari marala mun na mɔgɔ b'i ka wari ta ka d'o ma. Ninnu fɛn fɛn bɛ yen ninnu jɔn bɛ k'u ka bien déclaré. Ne bolo ko an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de wari bɛ se ka sɔrɔ cogo min na mais ne t'a bolo ko ye. Masi an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ wari bɛ sɔrɔ cogo min na mais Masi e ni ne ka ɲɔgɔn dɛmɛ wari bɛ sɔrɔ cogo min na e ka k'i poche kɔnɔ. N'a t'an dɛmɛ wari ka sɔrɔ a kana an ka baaraw fɛn. Bana min bɛ yen bi n'a kɛlen don ka diɲɛmaa kamanagan n'a bɛ fɔ a ma ko Covid-19 dɔw yɛrɛ ko corona tɛ de. Voilà ko kunu ko lajɛliw kɛra an ka jamana kɔnɔ ko zoro ka foyi tabarikala foyi ma ye kunu seli ngɔfɛ foyi ne yɛrɛ fɛ bɛna fɔ de ko non zoro ka tabarikala na kɛ an ta ba dɔ ye zoro ka Selon les ministères de la Santé et du Développement Social, sur 259 échantillons testés, le jeudi 13 mai, les services de santé ont enregistré 0 nouveaux cas. Mais nous avons un nouveau cas. 0 nouveaux cas. Couramment par Coroline Kangwa. Nous avons 0 cas, mais nouveau. On va toka mataro nya afojo kaya zoro nouveau cas e bolo jira e bolo jira jumana aksara jeni ga ena netere ne sebe mao mala bolo te jisawari sa mun sebe mi kanta de piesa ayi ngare mun netere ne ra sebe mao mala aisa e bolo jira wa e bolo ma bolo te ci wan sebe mao mala o bolo te ci
ko cogo di a bɛna kɛ vaccin bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ ni mɔgɔ a bɛ se ka kɛ vaccin échantillon min lajɛra kunun k'o bɛ t'i jɔ 259 na o 59 na a yirala k'a fɔ ko maa kelen tɛ yen k'a fɔ coronavirus a yera maa min na olu cɛla kunun kosɛbɛ maa kura kelen o ma fara a kan a yirala tuguni ko 10 patients guéris maa 10 olu nɔgɔyara maa kelen ala ye ka wele sera ale ma. Toujours selon le même communiqué, 39 malades sont hospitalisés dans les structures de prise en charge, parmi lesquels 12 cas graves en soins intensifs. 12 cas graves. Allah ka lafiya d'u ma. Ya Rabbi. Maa minnu bɛ sa k'a fɔ ko olu ni banabagatɔw bilala contact la k'olu bɛ ka ɲini. U bɛ ka ɲini. Chaque sidibe don o don koyi. Aw bɛ ɲini don o don. Kanu ka wele de san ma téléphone ci la ko allo ko coronavirus ko docteur so mɔgɔw don ko i labɛn k'an bɛ ka n'i nɔfɛ o b'a kɛ ten de e b'i bolo jɔ a dɔ kuma min bɛ jaginɛ kuya ko jɔnni ko e kɛ ko an ye jateminɛ kɛ ko i ni banabagatɔ dɔ kalanso la ɲɔgɔn na ko ne ko a safuru la ye fakɔrɔla bɔ ka di ye n'a ye téléphone tigɛ de u seginna k'a wele e téléphone min b'a kan ma se a y'a ta koyi a y'a ta kana ɲɔgɔn na a ma ɲɛ ko e ko i labɛn k'an bɛ ka n'i nɔfɛ ko safuru la ye k'ale tɛ k'a bɛ jamana nin kɔnɔ a yɔrɔ fɔ ji est-ce que ma kɛ kabiri kɔrɔ kan bi yɔrɔ dɔn i b'a fɔ a bɛna kan bi ko ne ko walayi ne tɛ ko orange baarakɛlaw bɛ k'an dɛmɛ ko k'i localiser ko Allahu akbar a ye téléphone tigɛ ala k'aw kunaja corona ko in ma sa a ma nɔgɔ mais a bɛ n'a fɔ tare bɛ ka na ko in na sa an ka dugawu kɛ parce que a bɛ n'a fɔ kunna sini ni kunun États-Unis kaw bɛ ka alhamdulilayi tabarikala parce que olu ta kun juguyara ni diɲɛ de ta ye ma se Inde kɔfɛ parce que olu ta bɛ ka nɔgɔya Inde ta bɛ ka quadruplé i ma Inde jira ye mais tout le monde ta bɛ ka quadruplé de n ko vaccin dɔw yɛrɛ bɔra Inde ka taa su to jida la i b'a fɔ ko i y'a mɛn ɲɔgɔn su jeni na tɛ masi corona ye sa de et puis Inde yɛrɛ fɛ ne bolo appareil respiratoire a caman bɛ dilan yen a bɛ dilan a caman bɛ dilan yen non mais Diagne mais ni zen a dépassé les pays les plus peuplés voilà o ye problème ye Voilà, c'est ça. Parce que ni fɛn in natɔ filɛ nin n'a ni vague nana c'est impossible de contrôler tout le monde. Impossible. Mais États-Unis ne tun bɛ bɛɛ ɲɛ. Mais je vois que kuna sini ni kunu ninnu olu bɛ ka alhamdulilayi fɔ ils essayent de retourner à la vie normale. Parce que olu yɛrɛ tun bɛ ka siran ka bɔ kɛnɛma. Mais a bɛ n'a fɔ kunu ni kuna sini olu bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni. Parce que état dɔw bɛ yen. Voilà dɔɔni dɔɔni. Tiɲɛ la lafiya kɛra yen nɔ. Lafiya kɛra o fanfɛla ninnu na. Mais Inde ah merci. Amanu ko dɛ k'a bɛ ɲini ka kɛ film ye dɛ ala k'an kunnaja ala k'an kunnaja ala ka nin zoro ka ala ka nin kɛ an ta bannen ya rabbi mais yanni i tɛ mun ɲininka zoro ni nouveau bɛ taa zoro nouveau cas zoro nouveau cas i b'a sɔrɔ zoro cas dɔ de la ne bolo zoro ka kɛra a dugusɛjɛ bɔra dugusɛjɛ filanan an taara 400 komi o ye nouveau fara zoro kan mais o kɔrɔ ko nin tɛ zoro cas siɲɛ fɔlɔ ye kɛ ne b'a jigiya ka koyi komi tubabukan don kuma fɔcogo de don tubabukan je pense que comme ils se sont permis d'habitude ka to ka fɔ un nouveau cas donc ils se disent zéro nouveau cas quoi c'est une manière de parler kuna ma kala ma taa yɔrɔ jan voilà a ye min fɛ a fɔ ko zoro cas de zéro cas dɔrɔn quoi pas de nouveau zoro cas kɔni o bɛ bɛn mais zoro nouveau bon komi kala ma taa yɔrɔ jan n'a sɔrɔ nouveau bɛ se ka bila zoro kɔfɛ o ka fa n ye n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra ko zoro nouveau cas est ce que o kɔrɔ ko zoro dɔ delila ka sɔrɔ ka kɔrɔ zoro sɔrɔla kɛ Diagne an y'a fɔ plateau in kan yan zoro sɔrɔla même pas 2 jours après on est parti à 400 cas
o kɛra o vraiment ni minɛ tan sa ayi ma ba ma goyi n ye ɲininkali de kɛ jango Mas b'a ka grammaire de la sa dogo do kulo tɛ taa kalanso la n bɛ fɛ k'a dɔn de an ye ɲininka ko caman na i bango jaabi toi tu oublies qu'on est LL de kɛ faut pas oublier ça jago a fa fɛnɛ ka ko ɲɛɲini k'o dɔn lele an lele mɔgɔw fɛ la LL jamana kɔnɔntɔnnu ko u ka denkulo a kɛra kunu Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko u tɔgɔ dara Kadija dɔ tɔgɔ dara o la dɔ tɔgɔ dara Maroc faama na n'o ye Mohamed VI dɔ tɔgɔ dara ko Fatuma dɔ tɔgɔ Umar Awa Adama Ba jumɛn don Bandaw o don koyi Bandaw de kana siga ndaw yi o falen don Baro Ba Sise do awa kan ka taa ba la Ba ani dɔ ye Umu ani Alhaji a bɛ fɔ kɔnɔntɔnni ma de ko noni play noni play ni siɲɛ fɔlɔ k'o fana mɛn depuis accouchement on a appris ça noni play n ko club ta kalanso i b'a ye k'a fɔ ko u ka denkulu kɔni kɛra kunu Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen a denkulu ko a diyara les amants étaient au rendez-vous fo maa min ŋa kɛ yen sa o bɛ diya dɛ kɔnɔntɔnnu ka zamɛ tun bɛ rendez-vous jamana yɛrɛ de kan k'o zamɛ daga k'o ɲini ko jamana bɛna compte dayɛlɛ u ye cogoya min na maa minnu bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ bɛ se ka ta ka ninnu sɛgɛrɛ cogo min na k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ kɔni caman bilalen don u ka bolo ka jamana fɛ ko wa ko n nana den lajɛ la den ka ta ka da i sen kan ko o tɛ a la o ka kan k'o t'a la a den ninnu ko u tɛ merci hypersensible c'est le mot ko u tɛ fɛ ko fɛn min ye u ni mɔgɔ wɛrɛw ka kɛ contact la cogo dɔ la ka bana ta ni ka u sɛgɛrɛ ko fɛn min ye ba yɛrɛ ye ko ba in ko a ko ka di maaw ye an bɛ don min na i ko bi dɔgɔtɔrɔ caman bilalen don a ka bolo kan hali n'a ko k'a bɛ wuli ka dumuni ta k'a kɛ ko dɔ bɛ se ka boli ko o ta ko d'a ma ten k'a ka di maaw ye bi fo ka taa fɔ a to ten san 25 u y'o de fɔ a la dɛ non a ka kan a ka tɔgɔtɔ quoi jamana ni ye ba tɔgɔ dalen dɛ non ba tɔgɔ kan ka da parce que a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la nin ko la dɛ n'i ye mun kɛ tiɲɛ na o y'an ka baara ye a banna ni mun ɲɛna awɔ an b'o fɔ a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la nin ko la dɛ vraiment o foli ni dɔ tɔgɔ dara la ka tɔgɔ da Sherifiyɛn na wura la ne bolo o tɛ kojugu ye Kadija Mohamed Fatuma Umar Awa i bɛ Musa lajɛ Musa ye Awa yɛrɛ Awa Adama Ba Umu Alhaji non attends ni ba t'a yɛrɛ la ye ba ta b'a la non problème foyi t'a la an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u tɔgɔw k'u la ya Rabbi Ala ka barika don o la Ala k'u balo problème foyi t'a la non ba n'a ka kan Meleni sinon minnu b'a fɔ ko maliyɛn ɲɛngo ye maliyɛn de ɲɛngo ye ni mun ka kan jagina ni kuma ma bɛɛ masa dogo de bɛ ka jida sana ka non mais laissez mon père tranquille non a tɛmɛna sa a tɛmɛna dɔgɔkun kelen mɔgɔw b'a kan a banna a y'a to ta maliyɛn tɛ ɲɛngo ye non bani nin ka kan a y'a ko to ta sa wa kuma mun fɔlen don k'a fɔ ko compte dɔ bɛna dayɛlɛ maaw ka dɛmɛ kɛ ne bolo hakilina ɲuman don kosɛbɛ a ka ɲi dɛ sabula ni nin ye Chinois jamana ye non den kɔni fo ka taa se san 18 hakɛ ma a doni bɛɛ bɛ jamana nin bɛɛ kelen kelen de bɛ ta a bɛɛ kelen kelen bɛ ta jamana bɛɛ bɛ ta an sha ba kɔni y'a se kɛ an b'a jigiya ba ɲumankɛ camanw bɛ yen ka da nin kalo lahɔrɔmaba ninnu kama maa caman ni se k'a la maliyɛn ɲinɛ jamana ye maliyɛn bɛ kodɔn dɛ a bɛ kodɔn wa maliyɛn tɛ ɲɛngo ye ɲɛngoya bɛ dugu bɛɛ la Mali dɔrɔn tɛ maliyɛn tɛ hasiri an tɛ nin si Ala ka denw balo ya Rabbi sinon wa denkulu a diyara an caman kɛra yen dɛ o ka kan a bɛ Ami Baba Sise olu ka dugu don Tɔnbɔkutu Tombouctou dɔnni dugu don dɛ aw kɔni
C'est la cité des 333 chefs. Voilà, moi je dis caman kɛra kunun minɛ. Awɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don den ninnu na. Ya Rabbi. Ala k'u kɛ jamana jɔ denw ye. Ya Rabbi, ya Rabbi. Parce que on a précisé comme depuis accouchement là, médecin on a précisé qu'il faut à l'abanata nous schéma c'est 500 grammes quand. Donc c'est couple à la couveuse qu'on c'est les enfants hyper sensibles. On va faut qu'à clara significa faux parce que déjà que baya c'est qu'on a d'amaïran la relation internationale masse à appliquer là parce que à la base le Maroc avait refusé qu'à nous y reçoit accouchement là. Donc il a fait tout ce qui était nécessaire pour garder la vie de cette femme et de ses enfants. Parce que on n'avait pas la possibilité d'une prise en charge prise en charge financière on n'a pas de matériel suffisant pour ça. Donc namanye ulutara an bebaro nu nana curiosité dando bébé fait kata bébé fait kalaje akanana o fana be nana ni problème wore le papa il est assez amanoron quoi mais hal ni mo voilà tout le monde veut toucher, tout le monde veut prendre, tout le monde veut voir. Bon c'est pourquoi on va préciser qu'à fond moko ka parce que surtout en cette période de maladie la amanoron en même temps état dronté sous B4 et moko B4 demain appelle l'enseignant de l'état est ka boire parce que chama mes Facebook sont fait oui à la nous ou nana donc moko fait c'est domi avec un faranyon pour que nous nana kasi ka demain temeni oyi tabarkala an on même mali dono donc mi c'est mi o ka ke parce que ma c'est konoto ça va moko bulu moko be là fly do bulu lui kasi là konoto la ma comprendre déjà qu'ils avaient des enfants amano c'est clair qu'on fera lu ka ko famille ta quotidiennement donc c'est ni c'est mi o ka sika kuye vraiment ya antita ma fa ka sore ma dore bla ida ma kuna fulle aga usani ma kuna sirile kono wargaw luka ministre mimbe ni aga chanye shinendo feminye uga ulo mashiri tabaw luka konyo ma ayita make nigi ikunda burkina gemanaka abole burkina ka ufe ayi ikunda fasoba malibaka ayayira kafo ku befe mali burkina ani kono wari ka nga franyonga ninga bamanjia wale ukuko ulukele anda gale nango kono wari kono wari turu sero luma sage ayira la kafo ko kabini bamaja wale udamnera ko san 2016 watu la ko kono warkaw ku fana yu utasro akola kere ne ala ko dugu mimbe ni abe vama ko kafulo ni abe onin burkina danjela ko bamanchu ku ye gosilike ye kiruninke ko grasa be mamu ko anin ko obone anina ni wati laba nununa bamanchu ku ka munu salo abarka ka bo Mali Burkina ani Côte d'Ivoire a jamana u dancew uni ɲɔgɔn cɛ o kama ko kuma ni kuma kono warikaw uni Mali dancɛ k'u bɛ wuli ni ka lara wulili kɛ ka to k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ bamanciw donna wa u ma don bamancɛ walew ni k'olu sɛgɛsɛgɛ u ka minisiri y'a jira k'a fɔ ko bolikuma dɔn a ka wusa ni sen ka di ye k'olu bɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan Mali a yɛrɛ fɔra a fɔcogo yɛrɛ la o fora a fɔcogo yɛrɛ la axe Abidjan Bamako Ouaga contre le terrorisme Abidjan Bamako Ouaga saba ka fara ɲɔgɔn kan bamanciya walew ko olu kɛlɛ jagina kuma tɛ nin ye Burama a ka ɲi parce que ni Ivoiriens bolo k'a fɔ k'u épargné tourisme na maa si de épargné tɛ bon hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ G5 na olu ni Sénégal ne bolo u kɔni man ka don a la G5 ka walankata u ka don dɛ kɔnɔ wari ka don u ka don Sénégal ka don hali La Guinée n'u bɛ se u ka don ne bolo voilà an ye nin kuma in fɔ ko caman kɛ yan Ala ka ɲɛ
Amadou a dilan ka nin kuma in fɔ ko farafinna tile bi yanfan jamanaw u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ale ɲɛ bɛ fiɲɛ wulitɔ la Mali kelen kungo tɛ Mali kelen tɛ se donc an bɛ kuma ninnu dɔw i bɛ ji d'a sɛnɛ kan dɔrɔn de quoi et puis kuma dɔ la dɔ de b'a fɔ a bɛ minɛ dɔ da la ka tɛmɛ dɔ da kan sinon tan ninnu bi bi in na ni Ivoiriens y'a ye k'a fɔ ko u ni Mali ni Burkina kan ka fara ɲɔgɔn kan ka essayer k'a yɔrɔ sécuriser c'est très bien c'est une très bonne chose parce que n'i ye Useni Amiyɔn Gindo Pulo bɔra yan nɔ a y'a kuma fɔ ka sɔmini k'a la Sikaso ye yɔrɔ ye Segu an ye Segu ta ye yɔrɔ minnu k'a fɔ Mali sɛnɛkɛfɛnw caman bɛ bɔ yen da dumuni caman bɛ bɔ yen an kana sɔn fɛn ka walankata ka taa ye parce que kɔɔri ma sɛnɛ mɔgɔ min don o bɛ don maaw n'u hakili cɛ cogoya min na bɛɛ b'a dɔn nafolo sugu dɔw bɛ yen maa min tɛ 100 sɔrɔ n'i taara 1000 ta ka d'o ma sugu dɔw la donc jamana k'i jɔ i jɔyɔrɔ la lakana ye tiɲɛ ye a baara kan ka kɛ mais lakana ni fɛn dɔw de bɛ taa n'o ye développement ye ka maaw bila baara la u k'a lajɛ Sikaso ye sɛnɛkɛdugu de sɛnɛkɛla ka baara kɔni o tɛ dɔwɛrɛ u k'u lakana u ka se ka sɛnɛ kɛ ne bolo u bɛ se ka nin région in kisi fo ka taa se Ivoire n'a nɔgɔndugu jamana kɛrɛfɛ yɔrɔ minnu bɛ yen u bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen kisi mais n'an sigilen don tan yɔrɔ caman fɔlen don yɔrɔ so ka taa se fo ɲɛna ni fɛn ninnu ma a fɔra ko c'est le dormant bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la bon ne bolo minnu b'an kunna bi yanni olu yɛrɛ ka tila minnu na fɔlɔ k'a fɔ k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin nin ma a bɛ gɛlɛya ok a banna kuma tɛ nin ye Cari dans un pays où colonisation bɛ ka fanga sɔrɔ ala a y'an ka fɛn to yen sa o bɛ ka fanga sɔrɔ non dugu ça c'est pas bon min na nomination bɛ ka fanga sɔrɔ dugu min na olu hakili tɛ nin na fɔlɔ c'est pas bon mais ni ta wulila i sigiɲɔgɔn ka bugu la parce que i ka wulila jɔn n'i ka cɛsiri kuma ye parce que n'a mɛnna cogo o cogo n'a taara a laban na s'i ma ye donc ni sisan de olu ye il est toujours plus tard que jamais quoi n'a ma ɲɛ sisan de olu y'o hakilina sɔrɔ k'a dɔn ko olu ni Mali para ɲɛ kelen de don kɔni Jaginɛ y'a fɔ cogo min na G5 kɔnɔna na u k'a lajɛ Sahel dɔrɔn tɛ o terrorisme filɛ nin ma se Sahel ko tɛ nord ni sud ko tɛ quoi ni fɛn in bɛ ka taa cogo min na ça concerne tout le monde c'est partout a ye ji tigɛ ka taa o tɛ Sahel ye o donc c'est pas facile donc u k'a lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ sinon Sahel yɛrɛ kelen tɛ se ka ninnu kɛlɛ mas les États-Unis sont plus puissants mais olu yɛrɛ ma ɲɛ sɔrɔ nin ko in na fɔlɔ donc la sécurité fitinin u k'a lajɛ u ka se k'o octroyer sinon sécurité tɛ yen dɛ a tɛ yen yɛrɛ de donc n'an farala ɲɔgɔn kan lala peut-être dɔɔnin na sɔrɔ c'est kuma tɛ nin ye Mas Jaginɛ ni taara ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan nin ye hakilina ɲuman ye ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɛlɛ mun don ko a b'an bɛɛ de kun kan donc ni an tigɛ di ɲɔgɔn ma ne bolo o la c'est comme a ka nɔgɔn surtout terrorisme ye fɛn ye a kɛlɛ i man k'i mabɔ la cogo si la c'est comme u bɛ mouvement kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ e fana b'u kɔ donc aw cɛ ka na janya ɲɔgɔn na donc a b'u empêcher à tout moment u ka tiɲɛniw ni fɛnw na donc mɔgɔ man k'i mabɔ terroriste la mɔgɔ man k'i da ka sunɔgɔ ka terroriste to i kɛrɛfɛ donc maintenant ni u tigɛ di ɲɔgɔn ma donc là o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko caman bali terrorisme ko la sinon hakilina ɲuman don Ivoiriens ye nin mun kɛ ni hakilina mun ta nin ye ni u sera k'a waleya et que bɛɛ k'i impliqué à fond ni Ala sɔnna ma n'o bɛ sɔrɔ ko la Ala k'an kunna diya yarabi Ala k'an kunna diya kunnafoni an bɛ taa n'a ye halisa sabula kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da kosɛbɛ. C'est vrai du financement public et suite à la volonté du gouvernement de les supprimer, les partis politiques menacés de faillite, mais aussi de disparition. Parti politique qui a faillite là. Les militants au parti là. Ça c'est Korobra boutique. Ça c'est la boutique de Ama. A bɛ kare kunna dɔɔni bɛ feere o sigi kun ye subvention ko ye kuma ɲɛna o ma ɲalen ma ɲalen dɛ bɛɛ nakun n'i sigi kunna dɔ merci voilà ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn indépendant ka fɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmaaw ma wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko fɛn min ye parti politique dɔw ye ko olu bɛ sɔn ka bin binni jumɛn ko don wari tɛ o binni o de ka jugu ni binni bɛɛ ye kosɛbɛ u bɛ bin
fɛn bɛɛ yeli ka di k'a fɔ ko nin ye waritigi kɔrɔ binnen waritigi kɔrɔ o ma ɲinɛ kuma yɛrɛ cɛman ye Musa ça c'est pas bon k'i bi fo k'i kolonkolon voilà waritigi mana bin dɔrɔn il y a des problèmes de mémoire caman y'o dɛ caman y'o ye ni ma ni limaniya ta dɔrɔn a bɛ gɛlɛya dɛ a ma nɔgɔ dɛ waritigi binnen Ala k'an kunna ja ya rabbi n'i ye ko ta k'a lajɛ a lajɛ nafolodi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko Boubacar Keïta ale min ye RPM a ɲɛmaaba ye Kɛsidalaw ka ɲɛmaa don Goodluck Jonathan ni ale ye Nigéria jamana faamakɔrɔ ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka jamana kɔnɔ k'a ka kɛ kumaɲɔgɔn ɲa o sigibaga ye an ka maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ a ye nali laban min kɛ yan Boubacar Keïta a ye kuma ta ni ka Goodluck Jonathan ni sɛgɛrɛ k'a fɔ a ye k'a ka kuma joona jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre fɛ wari min ni a kan ka di parti politiques ma k'a ka a débloquer joona k'a ka débloquer joona n'o tɛ a ko falen na ye sange kɔrɔ dɛ o man ɲi n'i ye ko ta k'a lajɛ ko fɛn min ye furancɛla fanga min bɛ an kunna bi u kɛlɛkan ye ko dɛmɛ min n'a bɛ ta ka ɲɛsin parti politiques ma ko ka a jɔ u kɛlɛkan don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o bɛ u kɔnɔ a ko kɛ bɛ sababu ye ka gɛlɛya caman don an ka parti caman o fonctionnement na an bɛ don min na i ko bi a kɛ ni kunnafonidi sɛbɛn a ka fɔ ye a y'a jira k'a fɔ ko Boubacar Keïta Kɛsidalaw ka ɲɛmaa nka a y'a jira Goodluck Jonathan na k'a fɔ ko wulikajɔ k'o ka kɛ joona wulikajɔ ka kɛ joona kun jumɛn na ko sabula ko n'i ye parti politiques ta k'a lajɛ k'u caman bɛ u bɛ juru de ta bankiw fɛ ni juru tara banki fɛ u bɛ sɔrɔ ka o wariw k'o don a don yɔrɔw la ni a wariw jiginna tuma min na bankiw bɛ sɔrɔ k'u ka tata k'o tigɛ a la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye chaise n'o ye parti jabala ye ko o bɛ sara o bɛ sara chaise bɛ sara minnu bɛ baara kɛ n'a bɛ f'o ma ko permanent olu bɛ sara k'o fana ka bɔ a la des frais de location en passant par le financement des missions du parti parti bɛ taama minnu kɛ ka taa jamana fanw na o wari o bɛ bɔ a la kosɛbɛ la formation des militants o bɛ bɔ a la la formation des cadres o bɛ bɔ a la c'est dernier point o de ye des militants o de ye militant ye n'i bɛ tɔn na i ye militant ye dɛ i ye citoyen i ye militant ye ko nin wari in bɛɛ de bɛ ta ka bɔ a la n'a ma ɲɛ ko nin wari bɛɛ bɛ tigɛ ka bɔ a la ko olu bɛ juru de ta banki la fɔlɔ yanni wari ka bin wari ka tɔnbe olu ka jiginɛw kɔnɔ n'a wari binna sa fɛn min ye bankiw olu bɛ sɔrɔ k'u ta k'o tigɛ ka bɔ a la ko ka kɛɲɛ ni kunnafoniw ye kunnafonidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko n'i ye RPM ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaa a ka parti kɔrɔ don jamana ɲɛmaa kɔrɔ Laji Burama sɛbɛnnikɔrɔ faama Ibrahim Boubacar Keïta san 2017 la u ye wari min ta k'o bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyɔn 800 ani ɲari san 2018 la u nana miliyari 1 ani ɲari k'o ta adama ko o ye wari min ta k'o bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyɔn 300 ani ɲari la san 2017 an nana se fɛn min ye san 2018 la adama ye min ta k'o bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyɔn 400 ani ɲari IRD o fana ye dɔ ta o o fana ye dɔ ta parti sadi ko o fana ye dɔ ta ninnu caman bɛ yen ko ninnu bɛɛ ye parti politique belebelebaw ye an bɛ don min na i ko bi an ka jamana a kɔnɔla la kosɛbɛ docteur Boubacar Keïta o ka a kɔni y'a jira Goodluck Jonathan na k'a fɔ ko wariw olu ka di joona ko n'o tɛ ko gɛlɛya sɛgɛn degun a kɛn bɛ ka parti politiques sɔrɔ bi kosɛbɛ bankiw ka juru bɛ yen bankiw bɛ taa ni ka segin na olu nɔfɛ ni a ma ɲɛ a ɲɛcogo la bankiw bɛ sɔn ka saisili kɛ saisili kɛ ne ko ni bankiw b'a bɛ saisili kɛ a bɛ jɔn de saisi parti récépissé bɛ jɔn tɔgɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ parti de saisi kɛ sinon i y'a dɔn wa ɲininkali gɛlɛn tari kuma filɛ nin
Mas i y'a fɔ cogo min na i y'a mɛn bɛ poyi fan bɛɛ fɛ i ko suraka bitigi ayde a kɛ kɔrɔbɔrɔ bitigi voilà segi dɔ de b'a la yafa delilen don Mas surakaw fɛ yafa deli surakaw fɛ tari yafa deli kana woyi fo ayi awɔ voilà a tun bɛ dan yan ayi Mas tɛ dan i tɛ a bara i tɛ dan Mas a ko e dun bɛ so bi Mas i tɛ se ka parti politique créer i ka siège i ka mobile kɔnɔna ye ya kɛra di ya i tɛ se ka parti politique créer i tɛ se ka parti politique créer Mas i ka siège i ka mobile kɔnɔna ye awɔ a bɛ yen dɛ e bɛ yala yala wallahi parti bɛ yen Mas i b'a ye yan tari ne b'a parti dɔw dɔn wallahi Mas y en a plein même parti mɔgɔ i b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan u tɛ don a la pour rien a tɛ studio in fa ka studio fa wa a parti bɛ yen parti yɛrɛ membre bɛɛ tɛ tɛmɛ an ka plateau kɔnɔ ne ko de f'i ye a t'a fa donc vraiment d'une part wuli kun kɛra wagati dɔ la k'a fɔ ko parti politique cayara k'a cayara ko mun bɛ se ka kɛ walasa ko ka dɔ bɔ nin na depuis coup d'état wagati mais tari min fana kɔni ye tiɲɛ ye ninnu man k'a fɔ k'u b'a tigɛ dɛ u ka fɛn tigɛ ayi sisan Mas ne tɛ ka kuma o transition ko la ka fɔ voilà ko olu b'a tigɛ ou bien olu t'a tigɛ Mas c'est vrai que olu ma se ka an kun fɔlɔ la kuma in na c'est vrai que aw ma se ka fɛn bɔ ka terrain de vie la aw ma se ka tila ka kabinɛw n'a ka nomination na aw tɛ se k'a fɔ ko aw bɛ mɔgɔw ka fɛn jɔ mais dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la parti politique parti tɛ se ka kɛ mɔgɔ ka baara ye o politique tɛ se ka kɛ mɔgɔ ka baara ye o c'est à dire i b'a kɛ i ka faso n'i ka jamana mais e tɛ se k'i dayirimɛ siri o la o. O fana ma nɔgɔn dɛ n'i y'a ye a bɛ caya anw Mali un pays comme le Mali on est jusqu'à plus de 200 ou 300 et quelques partis politiques mais an bɛ taa min n'a fɔra k'i ka nafolo kasa bi bɔ ka di nin bɛɛ ma a ma nɔgɔn mais a tigɛbaga tɛ ninnu ye a tigɛbaga tɛ transition ye dɛ sariya don loi don aw nana a y'a ka élection organisée aw ka taa ni président min nana si ce dernier a jugé nécessaire n'ale fasodenw bɛnna la k'a fɔ vraiment nous on est d'accord parce que jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka fosi kɛ jamana kɔnɔdenw ma sɔn min ma i bɛ se k'a kɛ u kɔni b'u ka dusumakasa yira i la u b'a yira i la k'a fɔ i bɛ ka nin min kɛ a ma bɛn a ma u b'o yira o donc ninnu de t'a tigɛbagaw ye pour le moment u k'u ka wari d'u ma u k'u ka baara kɛ mais d'une part fana jateminɛ ka lajɛ o parti politique ko in fana la Mas a ka lajɛ règlement ka k'a la ni fanga kura nana an b'o lajɛ mais olu k'a lajɛ règlement ka k'a la solution ka ɲini ni parti politique ba parce que ni parti politique baden mais wagati dɔ la n'i y'a fɔ plateau in sanfɛ yan nɔ ko n'i y'a ye coup d'état bɛ kɛ les partis politiques ont échoué trop c'est trop donc k'ale dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la Mas tando kuma tɛ nin ye chèque Mas ko fiɲɛ nana sɔrɔ ɲɔsurula bolo bɛ sanfɛ ni subvention tigɛli ou bien a retardeli o man ka foyi bɔ parti politique ka ko la kɔni parti politique ma créer subvention kama a créer la ɲani subvention ka accorder u ye a caman créer o de kama mais ayi o de man ka kɛ o de man ka kɛ u man ka créer subvention kama aw kan ka créer activité de kama a b'o kɛ aw yɛrɛ ye n k'a bɛ i n'a fɔ balontan club de parti politique balolen ani club de balolen ye kelen mais n'i tɛ se i b'a dabila o de ye parti politique yɛrɛ caya an fɛ yan voilà o de y'a caya an fɛ yan sinon n'a y'a bɛɛ kɛ parti ba fila ou bien saba ye a ma ban kɛra cogo o cogo financement a bɛ sɔrɔ mais ni a y'a kɛ bɛɛ y'i ka parti créer mun mana nisɔndiya dɔrɔn o b'a ka famille fara ɲɔgɔn kan ka taa parti dɔ créer walasa ka dɔɔnin sɔrɔ donc là a bɛ kɛ trop ye. Actuellement, on parle du nombre pléthorique des partis politiques. Alors que voilà, ça c'est trop. Bébado, c'est trop. Alors, nous, il y a acteurs politiques, c'est trop. Donc, nous, quand on a wari qu'on va accorder, parce que nous avons loi a fort à Douma. Donc, maintenant, après une solution, mais au lieu qu'on a baraté, il faut que nous avoir fanatique. Au fanatique, Jamina kuma tɛ nin ye bon kuma in bɛ a bɛɛ kuma kelen yan bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na mais sariya ye fɛn min di sariya tɔ tɛ se k'o wuli sariya tɔ tɛ se k'o wuli cogo di parti politique sariya dɔ de taara ka wari in ka a d'u ma
kɛra ten donc n'i nana n'i ma ɲɛ k'i b'a wuli i bɛ sariya ta k'a wuli mais i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ a wuli ten ko parce que ko fanga b'e la e bolo b'a la o t'a kɛcogo ye dɛ ça c'est la loi du plus fort o y'a kɛlen fɛn wɛrɛ dɛ voilà donc mais kuma mun fɔra parti politique ka kuma bɛɛ bɛ nin fɔ dɔ bɛ n'a fɔ sisan an bɛ ka nin kuma in fɔ dɔ b'a ko parti politique yɛrɛ ko ka wari in tigɛ a bɛ se ka kɛ hali n'a bɛ tigɛ voilà ni waati kɔni a man ka tigɛ ni waati la parti dɔw bɛ yen et puis u ye kɛlɛ de kɛ ko u ye kɛlɛ kɛ dɛ parti dɔw bɛ yen olu ni dɛmɛ in ka kan a dɔw bɛ yen u b'a dɔn a musaka la parce que n'i ye parti ta k'a lajɛ mɔgɔw b'a fɔ san kɔnɔ parti ka activité ka ca dɛ journaliste yɛrɛ bɛ se k'a dɔn parti bɛ activité min kɛ san kɔnɔ a ka ca c'est trop mais a parti fana bɛ yen a parti bɛ yen n y'o de fɔ parti bɛɛ tɛ hali parti 100 min bɛ k'a fɔ olu bɛɛ tɛ wari sɔrɔ chèque olu bɛɛ t'a sɔrɔ problème ye min ye kuma yɛrɛ bi bakuruba ye min ye ninnu an kana a munumunu parti n'a ka kan o n'a man kan o bɛɛ kuma wɛrɛ mais sariya sɔsɔ se ka kɛ ka sariya ɲuman mun tara ko k'o wuli u ka mɔgɔw ka wari d'u ma n'a t'u bolo dɔrɔn u ka kuma jɔlen f'u ye et puis fɛnɛ olu tɛ se k'a fɔ fɛnɛ k'a t'olu bolo parce que olu bɛ ka fɛn dɔ kɛ olu taw ma bin k'aw bɛ wari ta tigɛ n'i y'i ta tigɛ i bɛ mɔgɔw ta tigɛ donc dɛmɛ foyi tɛ se ka kɛ ninnu nin ɲɛmɔgɔ ninnu bolo k'a fɔ ko parti politique ka wari ko u bɛ k'u man to a kan ko k'u t'u bolo a tɛ t'u bolo dɛ n'u ta jɔ parti politique ta bɛ jɔ n'u ta ma jɔ u ka mɔgɔw ta dun merci ne b'a faamu ten merci kuma ɲɛna